Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammadin wa sallim. Ambi ala fu ka barkada masami sona ka bihira ana ka barka bilibili da masara hamani ka soli caya Aminata den kan kisini nema ubana sodungoyi ala ka nafana horomai ka foli ni taninta ka di an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye i ka dɔn a Seyid Usmani Sherifu Madani Hayidara a n'a ka denbaya a n'a kanubagaw bɛɛ lajɛlen an b'a f'u ye k'u salamu alaikum. Ayiwa foli ni tanin dilen kɔ bɛɛ lajɛlen ma sa an bɛ fɔ aw bisimila émission du ani denbaya kɛnɛ kɔnɔna la bi an ye wele bila an balimamuso dɔw ma an n'u bɛna jɛ ka masala an bɛna masala fɛn min kan hakili la o ye muso fana caman haminako ye bi n'o ye baara ye muso ale ni baara olu ye ɲɔgɔn taama ɲɔgɔn ye a kɛra sokɔnɔ baara ye a kɛra nanzaraca ye a kɛra kɛ yɛrɛ ye baara ye muso kɔni a ka ɲi i ka dɔ kɛ o kama bi an ye wele bila mɔgɔ ma ale ti maa dogolen yɛrɛ fana ye jamana in kɔnɔ ari bondakun kan a dɔɔnin don hali n'a y'a sɔrɔ bi a bɛ fɛ ka i kɔtɔrɔ mabɔ dɔɔnin o tuma o ti maa wɛrɛ ye o ye an balimamuso a n'an dɔgɔmuso dɔw den don dɔw furumuso don dɔw yɛrɛ fana ba don n'o ye Madame Kone Sanata Jara Donkari Sanata dɔw b'a dɔn n'o ye Sanata i ni wula somɔgɔw tɔɔrɔ foyi tɛ yen denbaya bɛ baasi foyi tɛ yen na alhamdulilayi ayiwa i bɛ foli kɛ an filɛbagaw la yan'an ka don baara in kɔnɔ ayiwa o diyara n ye Matu n bɛ bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnyara Sirifila TV mɔgɔw ka daminɛ sanfɛ fo duguma n bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn ɲɛ b'an na ani fɛn fɛn tulo b'an na nin wagati in na foli tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen k'an yɛrɛ kanubagaw fo ka bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na vraiment kuma ma nɔgɔ dɔɔnin ayiwa foli diyara an ye an yɛrɛ b'i fo k'i waleɲuman dɔn kabiri an ye wele bila i ma i m'an sɛgɛn titiri ma yira an na o tuma an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ segin ka an ɲɛsin an balimamuso ma ni ale fana ye Madame Berthe ye Saliɲame Jabate ayiwa komi aw fila aw yɛrɛ ɲumana jɔmuso ni jɔmuso don o tuma Saliɲame i ni wula sanula somɔgɔw don tɛrɛso la denbaya bɛ baasi foyi tɛ yen nse somɔgɔw tɛrɛse ayiwa folikan b'i bolo ka ɲɛsin an filɛbagaw ma yanni baara ka daminɛ ayiwa o diyara n ye ne ni an filɛbagaw fɔ n bɛ Ala fo k'a barikada ka sɔli kɛ sibaga ɲuman in kan k'an bangebagaw fo nin wagati in kɔnɔna maa o maa bɛ k'an lajɛ ani minnu bɛ lamɛnni la an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn ayiwa foli diyara an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ye u yɛrɛw bɛ an bɛɛ lajɛlen fo ka an bɛɛ waleɲuman dɔn ayiwa o kɔfɛla la an ye aw wele an kana jɛ ka masala fɛn min kan bi o de ye muso ani baara musow cɛsirilen don baara la tiɲɛ don nka dɔw fana bɛ yen nɔ minnu fana ma baara in faamuya ayiwa an bɛ se ka kɛ sababu ye cogo di k'olu lawuli olu ka se ka fara an kan an bɛɛ lajɛlen an ka kɛ dɔkɛla ye sabula dɔkɛ in ale nafa de ka bon ka tɛmɛ dɔkɛbaliya kan o hukumu y'a to bi ne ye wele bila aw ma ka sababuya kɛ aw fana ka cɛsiri ani aw bɛ dɔkɛ min na ayiwa thème ni m'a faamuya bamanankan na o la le travail des femmes chemin de développement donc le travail des femmes un chemin de développement o bɛ musow ka yira k'a fɔ musow ka baara o y'u ka ɲɛtaga sira dɔ ye donc Sanata association bɛ aw bolo ko association sigi dolo ni e y'o ɲɛmɔgɔ ye Sanata mun na e association sigi aw ka i ni i jɛɲɔgɔnw ka tila ka association tɔgɔ ta k'a da ko sigi dolo sigi dolo yɛrɛ ye mun ye o diyara n ye kojugu Matu n b'i fo dante foli min na k'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo sigi dolo i y'a ye an ye association sigi ka tɔgɔ da sigi dolo n'i y'a mɛn dolo dɔrɔn kɔrɔbaw b'a dɔn
dulu ɲɛ duman ale de tɔgɔ Sigidulu su daminɛ hali fajirida fɛ ni wulila i b'ale dulu di a ɲɛ ka di ni dulu bɛɛ ye o de ye Sigidulu ye sigiɲɔgɔnya furuɲɔgɔn duman bɛn ni kelenya bɛ koko la o bɛɛ ye dulu ɲɛ duman ye aw yɛrɛ ka teleso tɛ teleso ɲɛ duman ye donc bɛɛ tɛ dulu ye ya bamanankan dɔrɔn de don ok o diyara n ye awɔ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn madame Berthe Saliɲame yali dɔ b'i bolo ka fara présidente ta in kan min bɛ n bolo ka fara présidente ta in kan an bɔra k'a fɔ cogo min na sisan n'i y'a mɛn sigiɲɔgɔnya a diyara badenya sinjiya a bɛɛ bɛ sigiɲɔgɔnya duman de ko fɔ furuɲɔgɔnya duman a bɛɛ b'o de ko fɔ quoi n'i y'an sigi k'an kɔnɔnameri k'an ka association tɔgɔ da Sigidulu la vraiment fɛn ɲuman don fɛn barikama don fɛn sinsinnen don awɔ ayiwa o diyara n ye an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn ayiwa a y'a yira an na k'a fɔ ko association Sigidulu a y'a tɔgɔ da Sigidulu la sabula a tɔgɔ n'a kɔrɔ kama ayiwa association in sigilen tile kana se sisan ma a bɛ wagati jan bɔ wa association yɛrɛ sigira kabini kuma jumɛn Matu n'i ye nin o fana na o diyara n ye association in jɛkulu tun don jɛkulu in an b'a baara la san 7 ɲina mais an ka lakodɔn ni sɛbɛn sɔrɔ k'an ka lakodɔn k'o papier sɔrɔ n'u b'a fɔ o ma ko an ka wolo sɛbɛn tɔn wolo sɛbɛn an y'o sɔrɔ o san 1 dɔɔni ye ɲina ye parce que an y'o sɔrɔ le 11 septembre 2023 donc san 1 dɔɔni an y'an ka lakodɔn ni papier sɔrɔ n'o tɛ an bɛ jɛkulu in na san 7 ɲina an b'a tɔrɔgɔ ni a maɲumako la awɔ ayiwa o diyara an ye o b'a yira k'a fɔ yamaruya sɛbɛn a y'o sɔrɔ nin y'o san 1 ani dɔ ye ayiwa yanni yamaruya sɛbɛn dilen ka se sisan ma i yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko a bɛ san 7 okumu kɔnɔna la Sigidolo muso kelen-kelenna bɛɛ ka kan ka kɛ dolo ye ka so muso kelen-kelenna bɛɛ ka kan ka kɛ dolo ɲaduman ye i ka furu kɔnɔna la yali association Sigidolo aw sera ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka muso dɔw dɛmɛ k'olu kɛ dolo ye minnu tun tɛ dolo ye wa n'a y'a sɔrɔ aw y'o muso dɛmɛ aw y'u de o kɛ cogo di i ye ɲininkaw la ne badi o diyara n ye fo ka dama tɛmɛ diɲɛ ko o ko n'i b'a la bamananw b'a fɔ ko bolokɔni den kelen tɛ bɛlɛ ta et puis kɔnɔ jɛlen de bɛ bi fɔ an ye jɛkulu in sigi mɔgɔw b'a la bi hali n'u balo dulonnen tɛ jɛkulu in na u ka fɛn caman bɛ jɛkulu in na parce que an ye jɛkulu in sigi an bɛ fɛn caman k'a kɔnɔ fɛn min bɛ na ni an yɛrɛ dɛmɛli ye par exemple jɛkulu in kɔnɔ mɔgɔw sugu bɛɛ bɛ ne ka jɛkulu kɔnɔ mɔgɔw b'a la olu ka baara tun ye finiko sarala ye mɔgɔw b'a la u ka baara ye minɛnko sarala ye parce que baara in kɔnɔ tobilikɛlaw b'a la wusulan feerelaw b'a la fɛn bɛɛ dilanbaga bɛ ne ka association kɔnɔ et puis mɔgɔ modèle bɛɛ fɛnɛ b'a kɔnɔ mais bi safunɛ dilan in kama an bɛ safunɛ dilan i yɛrɛ ɲɛ b'a la hali n'i ma se ka dɔ wɛrɛ kɛ n'i yɛrɛ y'a dilan i y'a ta ka taa feere i nana ni association ka wari ye min ye t'i bolo i yɛrɛ ta tɛ yan a t'i dɛmɛ yan a t'i bɔ daga sunɔgɔ la tigɛdɛgɛ 2 an bɛ tigɛdɛgɛ dilan an b'a don an yɛrɛ la kalo kɔnɔ n'i y'a ta le 5 wɛrɛ hali na jɛ b'a 100 sara a m'i dɛmɛ yan u ma fisa ka taa san sugu la yan safunɛ mugu filɛ nin ye e yɛrɛ y'a dilan e min kɔni y'a dilan jagoya i b'i yɛrɛ ka fini bɛ kɔ a la o dɔ tɔ bɛ ka dépense la donc vraiment association sigilen ye mɔgɔ caman bɔ mɔgɔ caman ka degun na a ye mɔgɔ caman kɛ i yɛrɛ mana dolo ye parce que a ye ni kana ne yɛrɛ ka baara caman dabila k'an bɛn association in baara dɔrɔn ma donc vraiment association in sigi ni sisan cɛ a kɛra hakilisigi ye dɔɔni ayiwa Saliɲame i bɔra sisan nɔ ka présidente ka kuma lamɛn yali ni mɔgɔ min ye e ɲininka a bɔra sisan ka jaabi min di an ma n'o ye association sigili na aw sera ka muso dɔw yɛlɛma ka kɛ dolo ye ayiwa e yɛrɛ bolo e bɛ se ka mun de fara ale ka kuma kan ninnu kan o yɔrɔ diyara n ye filaw de ye ne bɛ min fara présidente ta kan a bɔra k'a fɔ cogo min na sisan association in a sigili kɛra nafaba de y'an bolo
parce que musomisɛnninw caman kun tɛ dɔwɛrɛ la ni tilela dunna u bɛ te min dɔw b'u da ka sunɔgɔ vraiment association ye nalen o caman bɔ yen nɔ et puis fɛnɛ safinɛ dilan minnu b'a la nin i bɛ safinɛ ta i b'i denw ka fini ko i bɛ i ka minɛnw ko a la i bɛ baaramisɛnnin caman k'a la vraiment a nafa tɛ fɔ ka ban quoi a nafa tɛ fɔ ka ban. Ayiwa présidente y'a yira an na k'a fɔ ko association in kɔnɔna la fɛn caman bɛ kɛ bien vrai que aw da sinsinnen bɛ safinɛ ta de kan safinɛ an ma jɔ a la ka d'a kan musoya yɛrɛ t'a la ye sanuya ye safinɛ ye fɛn belebele ye du kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la musoya yɛrɛ kɔnɔna la safinɛ ye jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ nka aw bɛ baara wɛrɛ jumɛnw de kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la association in kɔnɔ. Bon an bɛ baara caman kɛ an bɛ di b'an bolo an bɛ di dilan di filɛ yan an bɛ situlu fɛnɛ baara situlu filɛ an bɛ zirani fɛnɛ dilan o ma se yan fɔlɔ zirani ma se yan o ma se yan nɔ an bɛ baara caman kɛ quoi. Ayiwa aw bɛ baara caman kɛ baara in yɛrɛ daminɛlen tile kana se bi ma e yɛrɛ ye taabolo jumɛn de faamuya musow ka changement na. O yɔrɔ diyara n ye kojugu ne ye taabolo caman faamuya musow ka fɛn na musow ka taabolo falenna ka sababuya kɛ ni adamaden tɛ fɛn na ani n'i bɛ dɔ la o tɛ kelen ye awɔ ni mɔgɔ bɛ dɔ la wagati min ani tɛ dɔ la wagati min hali i ɲɛda yɛrɛ dɔrɔn b'o yira awɔ. Ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i bɛ kuma fɔ i bɛ ɲɛda ko i bɛ kalanni sɛmɛni la parce que ɲɛda ko in min filɛ nin ye o ye ne ka totem de kɔnɔ ne ka bana ayiwa o ye Sanata an bɛ foli di an filɛbaga bɛɛ ma i bɔra sisan nɔ ka Saliɲa mɛn ka kuma lamɛn association in sigilen tile nin sanfɛ musow aw b'u ta don min na k'u bolo don baara in na ani baara in développeli n'o baara yakubayalen ye e yɛrɛ ye remarque jumɛn de kɛ i ka musow kɔ comme changement u ka adamadenya taabolo la. Ne baden ye ɲininkali o diyara n ye kosɛbɛ b'o de f'i ɲɛna i b'a dɔn diɲɛ foyi daminɛ ma nɔgɔn surtout muso baara bɛ ka gɛlɛn mais muso baara de ka gɛlɛn ni diɲɛ baara bɛɛ ye mais k'a yira ne yɛrɛ ka musow la an bɛ ka baara min kɛ k'a ka di ne yɛrɛ ye ne yɛrɛ fɔlɔ de b'a kɛ ni e ye formation fɛn fɛn lancé yan sisan Serifula la k'a bɛ kɛ n'o de ye musow ka ɲɛtaga ye ne yɛrɛ bɛ n ka bloc de bɔ k'a da fɔlɔ ne ka musokɔrɔbaw ni n ka denmisɛnninw ni minnu ye filan ye u k'a ye Sanata yɛrɛ bɛ ka nin baara kɛ donc baara lankolon tɛ yen ni e yɛrɛ ne bɛ k'a kɛ ka ban donc e fana b'a kɛ o donc ne bɛ baaraw fɛn fɛn filɛ yan baara in bɛɛ ma se équipe b'an bolo minnu bɛ zamɛ tobi kɔɲɔyɔrɔ serviteur b'an bolo donc an kɛlen jɛkulu ye cogo min na an denw fana kɛlen don jɛkulu wɛrɛ de ye ten denmisɛnninw ka club bɛ ne yɛrɛ fana bolo a bɛɛ ye président ye ne ye balontannaw b'u la minnu taa dumuni servi kɔɲɔyɔrɔw la hali ni i ma marché d'aw ma ni kungo b'e bolo sisan n'e ko Sanata n'i ka denmisɛnninw d'a ma u k'an ka servili kɛ ne bɛ mɔgɔw d'i ma u bɛ n'i ka servili kɛ n'i ko fana k'i b'an ta kɔɲɔ la tobili la o mɔgɔw fana bɛ yen ne yɛrɛ bɛ bila u ɲɛfɛ k'a yira e yɛrɛ la ne bɛ ka fɛn min kɛ ne yɛrɛ ye président mais a ka di ne yɛrɛ ye ne tɛ taa n sigi ka n bolo da n sen kan ko aw b'a kɛ o de ye baara nege don ne yɛrɛ ka tɔndenw na parce que u b'a ye ne yɛrɛ b'a kɛ donc u b'a kɛ a tɛ tugu u la an bɛ baara fɛn fɛn kɛ an b'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ a diyalen d'u ye a faamuyalen d'u fɛ ni formation nana ni mɔgɔ hakɛ min kan ka taa ni n'o tigi bɛ da ɲɔgɔn ne yɛrɛ kɔni de ye premier toujours a mana kɛ diɲɛ baara o baara ye an bɛ taa kɛ mɔgɔ tɔ minnu bɛ yen ni an nana an bɛna ɲɛ yir'u la n'a ka di minnu ye ka fara an kan hali n'e ko sisan k'i bɛ safinɛ dilan kɛ sini ne b'a fɔ k'e ka taa ne b'a kɛ kun gratuit parce que ne ye formation kɛ minnu fɛ olu m'a kɛ ne ni gɛlɛya ye ne ye wari bɔ mais u y'u kɔnɔdiya ne ye ne fana y'o caman caman de kɛ donc a ka di ne ye n fana balima min teri ninnu n ka association jama bɛɛ de ka kɛ baarakɛla cɛsirilen ye o de ka di n ye wa n dun b'a dɔn u bɛna k'o fɛ dɛ. wa a diyara n ye Ala sɔnna ma ne fana ye muso min ye ne fana bɛ taa kɛ hali ni ma dɔ wɛrɛ ɲa ni sera k'a dilan ka bila n yɛrɛ ka so i ma dɛmɛ don i yɛrɛ ma dali masa yɛrɛ kɔnɔna fili la sɔnni na min ko k'a tɛ dɔ kɛ Ala k'an kɛ dɔ kɛ Ala k'an kɔlɔsi d'an ma o kɔfɛ Sanata diɲɛ fɛn o fɛn hakilina dɔ de b'i bila a baara kɛli la e yɛrɛ bolo e ka laɲini ye mun de ye association in kɔnɔ n'o y'i ka objectif ye. Ne dɔgɔnin ne ka laɲini ba de bɛ ne bolo a tɛ muso in kɔnɔ yan. E tɛ bɔ yan n'e ma woro sara.
o bolo kɔrɔmuso bɔ kɔrɔya de ka den ba a ka den a man go ne yɛrɛ ye bɔn ne kɔrɔmuso yafa ma yɔrɔ min tila ka woro sara a y'a mɛn donc min ka di ne ye ne ka jɛkulu in ka dɛmɛ don an ma jɛkulu in ka kɛ fɛnba ye an ka se ka ko ni fɛn fɛn filɛ n'an bɛ k'a kɛ fɛn ɲɛnamaba ye min bɛ se ka lakodɔn Mali dɔrɔn tɛ dɛ Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan diɲɛ fantan ninnu bɛɛ an ka bolofɛn ka se ka yira o de bɛ ne ka laɲini o de ye bi n ka jɛkulu kɔnɔna la awɔ. Ayiwa o diyara n ye Saliɲami i yɛrɛ fana e ye secrétaire association kɔnɔ secrétaire à l'information min bɛ kunnafoni di mɔgɔw ma donc i yɛrɛ donna association kɔnɔ ni hakilina dɔ de e yɛrɛ bolo e ka laɲini ye mun ye musow fɛ association kɔnɔ o yɔrɔ diyara n ye filaw de ye ne ka laɲini ye min ye halisa ne b'a fɔ musow ko cɛsiri o kuma kelen de don muso cɛsirilen ani muso min ma cɛsiri o tɛ kelen ye furuso kɔnɔna na o tɛ kelen ye gaso kɔnɔna na donc ne b'a ɲini balimamuso bɛɛ lajɛlen fɛ halisa u k'u cɛsiri ka dɔ fara cɛsiri kan donc cɛsiri de bɛ mɔgɔ tɛmɛ i ɲɔgɔnnaw la quoi ne b'o de fɔ musow ye. Ayiwa an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn hali bi k'a yira musow la n'i y'a ye an sinsinnen don nin kan muso kelen o kelen n'a bɛ association créer association bɛ créer jɔn ye a bɛ créer muso dɔw de ye a ma fɔ ko nafa t'a la diɲɛ kɔnɔ fɛn o fɛn hali n'i da ka sunɔgɔ i bɛ sunɔgɔ nafa sɔrɔ n'i taamana i fasaw bɛ bɔ ɲɔgɔn na i b'a a nafa sɔrɔ donc fɛn o fɛn a bɛɛ n'a nafa de bɛ ɲɔgɔn na nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la an denmusow an balimamusow an dɔgɔninw dɔ tilala kalan na a ma baara sɔrɔ yanni i ka sigi k'i bolo da i sen kan wallahi tuma dɔ i bɛ don baara dɔw la n'a diyar'i la e yɛrɛ bɛ ɲina bureau kɔnɔna kɔnɔ o fɛn de ye bolola baara ye i bɛ association in fɛn fɛn ye a mɔgɔ caman de bɛ yen minnu bɛ baara wɛrɛ la minnu dɔw yɛrɛ ye bureau kɔnɔ musow ye minnu dɔw ye directrice baw ye mais u b'a kɛ mun kama pour que minnu bɛ kɔfɛ ka se ka bololaminɛ yɔrɔ dɔ ma an tɛ wuli an ka dɔ kɛ furu man di bi n'i tɛ dɔ kɛ balimaya man di bi n'i tɛ dɔ kɛ sigiɲɔgɔnya man di bi n'i tɛ dɔ kɛ adamadenya tɛ diya bi f'i a ka sɔrɔ i bɛ dɔ de kɛ donc an ka wuli an ka baara kɛ an ka wuli an ka ɲɔgɔn dɛmɛ musow an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka kunkilennaw kɛ kelen ye ka hakilinaw kɛ kelen ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn bɔ dingɛ kɔnɔ diɲɛlatigɛ banna n'o bɔra la damu banna donc association bɛ muso bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ sigi dolow ta kɛnɛ de kan bi an b'u fo k'u waleɲuman dɔn musow dɛmɛli la musow ka ɲɛtaga sabatili la yarabi ka dugawu kɛ hali bi association ala k'a taa ɲɛ o kɔfɛ Sanata muso baarakɛla fɛn caman bɛ fɔ a bɛ bisigi fɛn caman k'a bila o minɛn kɔnɔ dɔw bɛ u bɛ bɔ misali la e ye présidente ye u bɛ taa baara min dugu u bɛ taa e de bara u bɛ taa dege u taatɔ la dɔw t'a ɲini nka dɔw bɛ taa yɔrɔ min na dɔw t'a ɲini k'a faamuya i b'a ye kuma caman bɛ fɔ o bɛ kɛ mɔgɔ la wagati min kɔnɔna la yali muso ka kan ka kɛ cogo di wagati kɔnɔ i bɛ t'i ka baara la wagati min o kuma buruburu n'o kuma misɛnw b'i nɔfɛ o ka kan ka kɛ mun de ye i ka kan ka mun kɛ. Ayiwa ne baden o diyara n ye kojugu toujours n b'o de f'i ɲɛna muso ni cɛ an ye ɲɔgɔn dafalan de ye n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn don dalaba tɛ ɲɛmɔgɔ ɲuman de b'i la muso tɛ se ka jigɛlɛya cogo si la ni cɛ tɛ an b'an furukɛw fo nin yɔrɔ la surtout ne yɛrɛ ne bɛ n yɛrɛ cɛ fo kosɛbɛ misi kɔnɛ association in daminɛ ni bi cɛ a fɛn bɛɛ bɛ kɛ ne de ka so siège t'an bolo bureau ne de ka so ye ne de ka du kɔnɔna ye mercredi à partir de 14h o b'a sɔrɔ ne ka yɔrɔ fara de o foyi tɛ ma sɔrɔ ne ka du kɔnɔ bilen jama fɛ parce que mercredi an bɛ ɲɔgɔn dalajɛ ne bara an bɛ na an bɛ wariw fara ɲɔgɔn kan a bɛ di mɔgɔ kelen ma kɛsu wari bɛ bɔ a la o bɛ bila yen donc n bɛ misi kɔnɛ fo ka tila ni minnu bɛ baara la n'o ye n ba ninnu ni n dɔgɔnin ninnu ye vraiment k'u cɛw fo dan tɛ foli min na olu de bɛ fo dɛ mais u k'a bila u kun na an bɛ baara de la
a bɛ se ka da cɛ kun dɛ an bɛ k'olu yɛrɛ de dɛmɛ parce que n'i y'a bɛɛ da cɛ kun dɔrɔn a tɛ s'a kɔrɔ ɔ mɛ n'an yɛrɛ bɛ dɔɔnin na muso filɛ ne ka sɔsɔn na n'o bɛ safunɛ in dilan o si tɛ safunɛ san ka so muso bɛ sɔsɔn na n'o bɛ tigɛdɛgɛ in dilan o tɛ tigɛdɛgɛ san ka so o tigɛdɛgɛ wari a tɛ kɛ ka fɛn dɔ ɲa ɔ pour que wagati man kan n'i y'a ye wagati min a y'a ɲɛ kumu wagati min a y'a ɲɛ yɛlɛma e ka kɛ dugukolo ye bani jikalan fila tɛ taa o mais ale kalayara o bɛnna e sumaya kuma ma a bɛ kuma a fɛ o don dɔ la f'a yɛrɛ bɛ ta don la a bɛ t'i bila baara yɔrɔ toujours muso k'i da muso de ye da fɛn ye i y'a faamuya ne kɔni b'o de ɲɛfɔ n ka mɔgɔw ɲɛna n ka sɔsɔ jama dɔrɔn tɛ dɛ muso fɛn fɛn n'i kɛra dɔkɛla ye n'i cɛ ni a tension min yɛlɛ a bɛ jigin e de b'i da k'a nɛgɛn a ka ca ala fɛ n'a yɛrɛ nana ye i bɛ ka sɔrɔ min kɛ ni sɔrɔ ma don ale la a bɛ don du la n'a ma don du la a bɛ don woloden na o i b'ale dɛmɛ yan donc a bɛ sira di o a ye courage ta hali bi dɔrɔn an ka baara kɛ ne dɔgɔnin o de ka di ne ye ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn o diyara n ye Saliya min i bɛ dɔ fara présidente ta in kan wa min bɛ n bolo ka fara présidente ta in kan halisa o kuma kelen de don muso i b'a fɔ cɛ n'i ko muso cɛ i b'a fɔ muso donc an fila si tɛ taga ɲɔgɔn to n bɛ segin question in kan yanni i ka yɔrɔ janya an ma se cɛw ta ma fɔlɔ ne ko wagati min na kuma ka ca parce que dɔw bɛ n'i bɔra a bɛ digi u la denmisɛnnin caman bɛ kɛ du kɔnɔ ka sɔrɔ hali cɛ ta yɔrɔ tɛ fɔlɔ i b'a dɔn bi an tɛ ci hali sigida la i ni dɔ ka da ɲɛsinnen don ɲɔgɔn ma dɔrɔn k'i tatɔ ye jiginnikɛyɔrɔ la sans chercher à comprendre parfois a b'i ta o wagati kɔnɔna la i ka kan ka waleya jumɛn kɛ o wagati kɔnɔna na i kan ka waleya min kɛ i bɛ cɛ nɛgɛnni donc toujours a k'a faamuya i bɛ baara min na i ka laɲini ye min i bɛ k'a kɛ ale yɛrɛ dɛmɛni kama a bɛɛ lajɛlen dɛmɛni kama donc a b'a faamuya nɛgɛnni bɛ se fɛn bɛɛ la a m'a faamuya donc an musolakaw an ka se an dusukolo la o wagati cɛ man kan tɛ ka dimi i n'a fɔ ne ka présidente bɔra k'a fɔ cogo min na sisan cɛ man kan tɛ ka dimi muso ka dimi wa fo dɔ ka kɛ sabalibaga ye ayiwa an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn an bɛ min fɔ o yɔrɔ na dɔrɔn ka fara aw ka kuma kan wagati min na kuma misɛnw bɛ caya o wagati muso k'i cɛsiri i ka wuli ka jɔ caya i ka baara kɛ résultat bɛ ye o ye tiɲɛ don min na n'i nana i ni fɛn dɔ donna e yɛrɛ sera ka na fɛn dɔ kɛ o so kelen kɔnɔ ka se ka muso wɛrɛw bolo don fɛn dɔ la o don jaabi de ye ne yɛrɛ sera ka na don o don ka don sigida kɔnɔ i ka quartier kɔnɔ muso minnu bɛ yen ka se ka olu bɛɛ bolo don fɛn dɔ la o don jaabi ma na donc musow an y'o de fɔ fɛn fɛn tora an ma bi o ye baara dɔrɔn kuma ka misɛn o kama an bɛ an filɛbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo nin ye émission tako fɔlɔ ye ni ala sɔnna ma an bɛna tako filanan tuguni na ka walawalali tɔw aw ka se ka o sɔrɔ a kɔnɔ an y'a yira aw la k'a fɔ an ni association sigidolo mɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn bolo n'olu y'u sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ nin ye kalabankura ma n'a présidente n'o ye Sanata Jara ye Sanata Jara ale ye artiste ye dɔw ko Dongari Sanata tuguna madame Kone ale ni a ka secrétaire à l'information olu de ye kɛnɛ sɔrɔ n'o ye madame Berthe Saliɲame Jabate ye tuma ale fana ye dɔnkilidalaba ye an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn o tuma k'a fɔ aw ɲɛna a k'an bɛɛ sigi kun filanan kɛnɛ kan mashallah.